Ambalima 223 Chrono TV Nyamadabaw anga foli kerenkerele be kalasi au bela jilema aw minu me kan laje malikono akoka farafina farajala mbaw bela jelefo ka walmando dante foli mina ka uladonia ka foni yauka kuna foni watu sili mimina poli malikono na kuna foni fokata si akoka kuna foni uma bibamana kuna foni anyeminu soroka faranyogonka abakurumba kuna foni olu flani anga jeka nyamada olu fe folo Doko franje temeni jumado obena marsikalo tli sikima marsikalo tli sikin donye domini ya kofo abe mali muso hakaja jien muso be kofo utola don kerengerele minzigi mbe kaseko ka hakewu kuma fo minzigi mbe kaseko utola nu hamina ko be da keneka asebekoro nyenejera anga ba mali bakono Manyema alerde kumbeka anyema yata ni oyo Colonel Assimi Goïta. Amaluna kafo kuna foni nasraula mali konna na bi ndenaina miye sungalo koni ale kurumbo karikera sungalo tlifolo mali tola bena ndenema marsikalo tlitan anikele amidugo doke sungalo yi atime ko nyuma Allah taala bise ko di amma chukumna jamana wɛrɛ kungango kibaru la Nigeria jamana kɔnɔna la min ye bamanji wale tigilamɔgɔw ye olu kɔni taara u ka marabolo dɔ la u b'a fɔ min ma ko Kaduna ka se ka taa u ka ekɔlisoba dɔ la ekɔliden maa 280 k'o fo ka taa n'o ye komi laadala ko la u delila ka a ɲɔgɔnna kɛ a bɛ san dama dɔ bɔ nka kunnafoni min dilen ni o ye 280 ye o kɔni ye sigida mɔgɔw ka kunnafoniw ye n'o tɛ hali bi min ye maa ɲɛmɔgɔw ye olu bɛ dani bolo la. Ambalema bamananga mebaw ninde bita bakurumbaw ye ato esa nga nyoko soro atenteni keleka au bisimila bamanga kunafoni awalawali keneka Aywa ambaw fu kuraye dante folimina au ma ye yoro la kafo au bisimila au ni nyantuma kasangani aka ye yoro ani aka watuye anga jamana konna la jensangani tomba ye dunkerengerele mi labe muso togola Kalo tli siki marsi kalo tli siki na bena doko fornya temene maonga manyemoko matoko mali mashi matoko muso tokola doin asebekoro bade nyenejera nyinantai ndimfa jala tume anga manyema bolono jamana kunduge Colonel Assimi Goïta alede kumbe nyinanta devaya kumba ngolola karangala sa muso tokola do ni o 8 marsi amaluna kafo akara anga nanjiki soba mbe ni wenyereje ka soba min dogo dambe bazumana sisokola akara yino nyene soba kono mi commune durna anga faba konana amaluna sakafo nyinanza ngone na dadona walia chamauna wa maba chamau olu welele tundu akeneka amasaka ya kumbe president bolo no Colonel Assimi Goïta ministre mimbe ni alebe ministre bela jere nyefe premier ministre Shokali Kokala Maiga ale tumbe keneka fokata si mara chema bole ministre ale fana tumbe keneka musuru tokola ministre ani gouvernement ka korofo sindigo nunu bela jele tumbe keneka hala wala sa kasekata musu deme u tokola don kerengalele kaseka anyeneje sebekoroke ni ye nin dongo foli nyere taka laje no 8 mars muso tokola do kabi samba kele keme kononton bi wolofla ani wolofla watula jenskane tomba ya ataka do bala kafo doinga nyenamaya doinga bla muso tokola sharia benyema sanwo san aka nyeneje muso tokola kasangano ye muso ye koba chamongera maba farafitini ka chamongera muso ye nyeta chamon soro komna fuye kele fana chamon soro chukomna amoluna kafo onga jamana kono ba maliba uye shoni siki wale maba damadoka menu ni mapsiki bulushin kafo jonko ala anga faso maliba ambeka ansiko damajira bele jeleke muso ka nyeta se ka sabati chugomi dadona kuma ba damado minuna odoye ka fo anga sharia sumba kono la mi muso ka hake ko ale koni sebe koro dume balai kosebe o temene ko fe politique ko buna ko kanana ayira fana ka fo nyeta baw sabatira mali kono muso ka kunyawla fokata si anga furuba chakayro la kuni furuba chakayro takalaje muso kosmane do fanjama ve ka sangani jamana abeka muso ka hake ko jatemne tukomna akene kana la nya fo awye korfo damna la maba chamon tube akene ka muso jekulu tomimbe ni ube muso jekulu tombelebele ni uye kafoyi
togola ma wɛrɛw tun bɛ yen ni o y'u ka ɲɛma ye Gundo Sisoko. Gundo Sisoko ale kɔni y'a yira k'a fɔ nisɔndiyalen don kɛrɛnkɛrɛnlen yalasa musow ko suman bɛ jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnla an ka maa ɲɛma Kolonɛli Asimi Goyita ale bɛ ka musow ka hakɛ tɔgɔtɔ cogo min na ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ bɛ ka musow bila minɛn min kɔnɔ k'o ye olu wasa ko wa i k'a dɔn u n'a nisɔndiya ni o ye fana u y'a yira u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ Mali musow ye wulikajɔ caman kɛ kɔsa in na u ka ɲɛta ni u ka basigi ni u ka yɛrɛ ye o bɛ se ka sabati cogo min na ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u bɛ an ka maa ɲɛma fo u ka minisiri ni o ye Madame Kulibali Mariam Mayiga ale fana tun bɛ kɛnɛ kan a fana ye kɔrɔfɔw ta a fana ka foli sen fɔlɔ ni a ka dakuru ɲɛ fɔlɔ bɛnna Asimi Goyita ale foli ma bawo a y'a yira ka kɔrɔfɔw kɔnɔ kɔsa in na k'a fɔ min ye sanga ni a ka waati bɛɛ ni u wulila Asimi Goyita a b'u kɔkɔrɔ su fara tile kan u y'o foli ta k'o ɲɛsin a ma a fana ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ foli bɛ se ka kɛ musolakaw la kɔsa in na ko bawo musow ka lakana min bɛ yen u b'a fɔ min ma bengani wale minnu bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ n'o ye violence basée sur les genres ye VGB i ka dɔn ko nɔbaw bɔra o la ka sanga ni a ye bengani wale minnu bɛ ka ta ka musow sɛgɛrɛ ko ka sanga n'u ka wulikajɔw ye ko fu sera ka siri o caman dan na. An ka bakurunba kunnafoniw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ba Maliba ntɛnɛn in na marisi kalo tile 11 sunkalo kɔni kurunbɔ karila silamɛw tɔgɔ la an b'olu nasa k'a fɔ sunkalo kɔni a daminɛna Mali kɔnɔ marisi kalo in tile 11 san 2024 i ka dɔn fɛn min ye wulikajɔ caman ye o kɛlen kɔfɛ silamɛw tɔgɔ la tɔn na fo ka taa se minisiri min bɛ yen ni ale ɲɛsinen don kaloko ni silamɛw ka hakɛko dɛmɛni ma ale fana tun bɛ kɛnɛ kan i ka dɔn a labanna ka kɛ communiqué sa communiqué min kɔnɔ n'o y'a sɛmɛntiya k'a fɔ kalo in kɔni yera sigida dɔw la kɛrɛnkɛrɛnla sa Kile Sogolo ale bɛ Kola mara kɔnɔna la Kola yɛrɛ bɛ min ye Buguni cercle ale bɛ o fɛ sigida filanan min bɛ yen ni a yera yen sa o sigida u b'a wele ko Gelenkɔrɔ o bɛ Jalo Futa o cercle kɔnɔna na o fana bɛ Yanfolila mara de kɔnɔna la i ka dɔn nin mara bolo kɔkɔlenba fila u y'a yira k'a fɔ maa caman kɔni silamɛw ye kalo ye o sigidaw kɔnɔ ka kunnafoniw se a seyɔrɔ la o de nana kɛ sababu ye sa min ye an ka tɔn ɲɛmaw ni minisiri bonda minnu sigilen bɛ diinɛ ko kama kɛrɛnla silamɛya diinɛ olu ye communiqué kɛ k'a fɔ kalo kɔni yera min ye sunkalo ye ko a bɛ daminɛ Mali kɔnɔ ntɛnɛn in na marisi kalo tile 11 an bɛ dugawu don kɛ sunkalo in timɛ ko ɲuman a musaka ani a kɛnɛya Alahu Taala ka sabati silamɛw bɛɛ lajɛlen. O bɛ se ni an ye jamana kɔkan kibaru la an b'aw ladɔnniya sa k'a fɔ Nigéria jamana kɔnɔna la nin tɛ ko kura ye min ye bamanjogole tigilamɔgɔw ye u wulila ka se u ka sigida dɔ la Nigéria jamana kɔnɔ ka se ka taa ekɔliden maa 200 ani maa 80 k'o fo ka taa ni a ye fo nin yɔrɔ in na kunnafoni jɔnjɔn si kɔni ma se ka dɔn a la ekɔliden ninnu u donna da o da fɛ kunnafoni ma dɔn a la fɔlɔ u ka sigida min bɛ yen n'u b'a wele ko Kaduna mara kɔnɔna na u ka dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Kuriga alamisadow ekɔlisoba dɔ bɛ yen min ye bamanjogole tigilamɔgɔw ye ka kalan to a tani fila fili la waati min na u kɔnɔna ka n'u cun kalanso kɔnɔ ka ekɔliden maa 200 ani maa 80 o kunnafoni ye sigida kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye jate kalamani dɔw bɔ olu y'a yira sa k'a fɔ maa min taara u bolo k'o bɛ se maa 200 ni maa 80 ma nka min y'u ka maa ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni ma dantigɛli jɔnjɔn kɛ fɔlɔ k'a fɔ nin don bawo kunnafoni kun fɔlɔ tun y'a yira k'a fɔ maa 200 o de don ko nka danni ni maaw nana taa u ma cua ma waati min cɛw ni musow u nana ka na maa 80 wɛrɛ sɔrɔ ka fara a kan o de la kunnafoni laban minnu bɛ yen sisan sigida mɔgɔw ka kunnafoniw la min tɛ u ka maa ɲɛmɔgɔw ye o kɔni ye maa 200 ani maa 80 sigida yɛrɛ min ni kunnafoni kunfɔlɔ sɔrɔla seere min ye nin kunnafoni di u b'a wele ko Muhamada Adan ale de nin kunnafoni di n'ale yɛrɛ dugu in maa ye min gɛlɛn bɛ kalanko la k'a yira sa k'a fɔ maa 280 k'olu de bɛ se k'o fɔ nin wagati in na n'o tɛ u ka sigida maa ɲɛmɔgɔ fo nin yɔrɔ in na olu ma dantigɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnla sa u ka Kaduna gouverneur n'u b'ale wele ko Uba Sani ale kɔni ma dantigɛli kɛ dako la ko bawo k'u ma tila jatebɔw la
adamadenya kokoroma don jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko Amnesty International kɔni ye wele bila Nigeria ma ɲɛmɔgɔw ma k'u bɛ fɛɛrɛ fɛn o fɛn kɛ u k'o bɛɛ lajɛlen kɛ nin denmisɛn kofɔlen minnu volen filɛ dasa wale tigɛlama ninnu fɛ u ka se ka wuli ka jɔ u bolo da ka denmisɛn ninnu ye u ka segin ka na u somɔgɔw tɔgɔ la sinon an bɛ yɔrɔ la k'a fɔ Nigeria kɔnɔ bi min ye gɛlɛya kɔni ye a bɛɛ denmansaw ka wa jɛkulu in k'u bɛ wele bila Nigeria ma ɲɛmɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ min ye Nigeria kalansow ye k'a bɛ n'a fɔ lakana sɛbɛkɔrɔlama tɛ Nigeria kalansow kan ko baw nin de n'a ɲɔgɔnna wale siɲɛ filanan ye ka bamanji jɛkulu wuli ka na bɛn kalansow kan ka u sagona maa cɛ u sago n'u dɔngɔ na ka taa n'a ye o tuma na u bɛ wele bila maa min ma fɔlɔ o de Nigeria maa ɲɛmɔgɔw ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ ka Nigeria kalansow u lakana. An balima bamanankan mɛnbaw nin de bi dan sigi bi bamanankan kunnafoni la an sera ka minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan bɛn ni waati o de kɛra nin an dɔ ye sa ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bila aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ sun na minnu ma daminɛ fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ sunkaloba min donnen filɛ Ala ka timɛ ko ɲuman ni a musaka nɔgɔya aw ni ce a ka ɲamadali la a k'an bɛɛ laseli nata.